ne balo bi asigi kunye munye coup d'état min tun bɛ fɛ ka kɛ Burkina kɔnɔ n'a ma ɲɛnabɔ an bɛna an da don o la. Burkina bɛ baara la bi a ka bɔ hakili ma. Burkina jeunesse olu bɛ baara la bi a ka bɔ hakili ma. An bɛna o dalu di aw ma. N y'o de fɔ n ka video bɛɛ la n ko an bɛɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye. Burkina bew u y'an ka kuma ta u bɛ ka baara kɛ n'a ye. Don o don n b'a fɔ n ka kuma la dɛ. N ko an bɛɛ de ka kɛ sɔrɔdasi ye. Bilahi Burkina population bɛ ka baara kɛ bi. Hali sɔrɔdasiw tɛ ka kɛ. N'an bɛɛ kɛra sɔrɔdasi ye bila an bɛ c'est que an ka jamana bɛ jɔ quoi. An bɛna o dalu yira aw la. Burkina population bɛ baara min na an bɛna o preuve yira aw la. Ne balimaw n'an bɔra yen nɔ an ka faamaw ye baaraba kɛ an ka sɔrɔdasiw u ye baaraba dɔ kɛ an bɛna o fana dalu di aw ma. N'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye politicien jugu sago ninnu ye depuis a fɔra ko élection bɔra dɔgɔ kɔrɔ olu fana bɛ bo fara la a ka bɔ hakili ma. Mɔgɔ minnu yɛrɛ barika bannen don. Mɔgɔ t'aw fɛ Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la aw nɛgɛ bɔlen don a bɛ komi samiya bo élection bɔlen a dɔgɔ kɔrɔ o bɛ panpan na on dirait que olu ma foyi ɲɛɲini diɲɛ kɔnɔ ni politique tɛ an ka impôt tɛ kari politicien kɔnɔ tuguni an bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ aw de y'a lase an ma an bɛ degun min kɔnɔ aw de y'a degun lase an ma depuis a fɔra ko élection tɛ kɛ u bɛɛ bɛ ka bɔ bo fara la ko non nin tun man ka élection bali ka kɛ dɛ élection tun bɛ se ka kɛ ni élection kɛra aw bɛ taa min. Ni élection kɛra aw bɛ taa min aw de y'an faga aw de y'an ka nafolo suɲa aw de ye jamana in danbe bɔ a la komi Asimi don ne bɛ ninnu bɛɛ minɛ k'u bɛɛ don kaso la walima ka foro belebeleba san k'u bila ka taa sɛnɛ la an b'olu cancan yan n'an bɔra yen nɔ min ye Faransi service de renseignement kɔrɔ dɔ o fana bɔra panpan na komi tɛnɛni ka taa yɛrɛ bila tulukalaman kɔnɔ ko Niger ye olu lamaloya k'olu ka ambassadeur k'a gɛn nin cogo la k'olu ka ambassadeur y'a faamuya b'a la ka agresser nin cogo in na ko faut que Faransi ka wuli ka marifa ta Niger kama wallahi fɛn bɛ yɛlɛ Faransi la n'i tɛ fɛn min d'a kɔnɔ ala bɛ k'u bɛɛ kɔ bɔ fiɲɛ la ala bɛ k'u bɛɛ ta tiɲɛ Niger tɛ Faransi ta ye n'aw ka lasigiden taara Niger n'a minɛna baara jugu la ni Nizerikaw y'a gɛn i y'a faamuya b'a la c'est obligatoire a bɛ Niger bila Faransi service de renseignement kɔrɔ dɔ de bɔra ka t'i sigi plateau dɔ la ka nin bɔ a da baaraba la a da camancɛ la k'an bɛ waati min na komi bi ko faut que Faransi yɛrɛ de ka marifa ta Niger kama mais n'an bɛ taa an bɛ se Mali bɛ yen Burkina bɛ yen i y'a faamuya b'a la ka fara Afiriki tɔw kan cɛw cɛ mana se Niger ma i b'a dɔn ko ala ye kami ɲɛgɛn an b'ale cancan yan n'an bɔra yen Serifu Madani Haidara i y'a faamuya b'a la an bɛ dɔɔni fɔ ale ma bonya ni karama kɔnɔ parce que ne y'o de fɔ n'an ye minɛ fo k'an ka video fila de k'i kan n'an ye fila k'i kan o la i bɛ hakili sɔrɔ k'i da bɔ ko dɔw la an t'a nɛni an t'a dɔgɔya foyi mais a bɛ fili min kɔnɔ k'a bilasira parce que n'i y'a ye an bɛ kuma cɛkɔrɔba in kan an b'a fɛ de n'an t'a fɛ an tɛ kuma a kan voilà o ye yɔrɔ ye an b'a laban ni jugu sago in ye Mariko ala de kitira ATT ni Mariko cɛ ka ATT ka fanga tiɲɛ Mariko jɔyɔrɔba b'a la a ɲɔgɔn hasidi kɔrɔ ma wolo diɲɛ kɔnɔ Mariko ɲɔgɔn hasidi kɔrɔ a ma wolo diɲɛ kɔnɔ ala de kirila i y'a faamuya b'a la Umaru Mariko ni ATT cɛ ala de kirila ATT ni Umaru Mariko cɛ Mariko filɛ nin hali ka adresse k'a sɔrɔ mɔgɔw bolo yan a dɛsɛra hali adresse n'i y'a ye bi a nɔgɔlen don a fasalen don ko gawo fatɔ ani Mali ta ani Faransi tɛ a kɛra gon kɛlɛnna bila ye ala de kitira Mariko ni ATT cɛ Mariko de taara fara terrorisiw kan ka ATT nɛgɛ bɔ maliyɛnw na mais n'an bɛ taa an bɛ se hali bi ala ka tiɲɛ dɛmɛ Mariko c'est à dire que e ɲɛnama bɛ don jahanama kɔnɔ ka sɔrɔ i ma sa e ɲɛnama i bɛ don jahanama kɔnɔ ka sɔrɔ i ma sa i donna jahanama yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ ka sɔrɔ i ma sa i n'i ka denbaya tɛ i ni Mali tɛ i ni foyi tɛ Faransi yan hali ka jigi sɔrɔ i ma se k'o sɔrɔ a dalen bɛ dɔ de ka li dugu ma par terre il dort par terre a bɛ si par terre de la du t'a bolo yan foyi t'a bolo a bɛ si dɔ de ka li dugu ma Mali député kɔrɔ ala de kitira ni ATT cɛ ka ATT mago sa ni Mariko kelen ne tun b'a ka radio so lamɛn o a ka radio so ko Kayira don o don tun bɛ ATT nɛni don o don tun bɛ nkalon da ATT la nin dugu jɛnina 2012 nin kɛra tan ATT man ɲi a k'a bila fo cɛ yɛrɛ laban taara fara terrorisiw kan ka ATT mankutu tiɲɛ o ɲama ni o hakɛ ni o kɔlɔlɔ o de wulila Mariko nɔfɛ a kɛra kɔnɔ ye sigiyɔrɔ t'a la teri t'a la jɛɲɔgɔn t'a la balima t'a la bi a kɛra gon kɛlɛnna bila ye nkalon kɔ filɛ ta tiɲɛ ni malo ni halaki n'an bɛ taa an bɛ se ne balimaw
an b'a daminɛ ni an ka faama ye an ka sɔrɔsiw ye baaraba dɔ kɛ a ka bon hakili ma min ye dugu dɔ filɛ nin ye Moti mara la sɔrɔsiw tun ye ɲɔgɔn dalajɛ i y'a faamuya b'a la ko bɛ taa dugu in attaquer dugu in tɔgɔ de ye ko Saran sɔrɔsiw farala ɲɔgɔn kan baden ko bɛ taa dugu in attaquer a y'a sɔrɔ an ka sɔrɔsiw jɔlen don nka cɛ o ye bɔmu jigin u kan k'u kunkolo zɛmɛ ka bɛɛ dayɛlɛ ka bon kɛnɛ seri fan bɛɛ fɛ an bɛ an ka sɔrɔsiw fo k'u waleɲuman dɔn o bɛ baara min na hali bi o k'u jija dɛ n'olu tun tɛ san b'a sɔrɔ Mali tɛ yen a nin dugu in na terroriste min tun y'u kun da an ka dugu ninnu kan a ka bon hakili ma mais caméra de surveillance bɛ sanfɛ caméra de surveillance a bɛ sanfɛ a ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ natɔla la o ye ɲɔgɔn dalajɛ waati min na ko bɛ taa Sara ni attaquer i y'a faamuya b'a la a y'a sɔrɔ an ka sɔrɔsiw jɔlen de k'o kɔnɔ nka cɛ a ma kɛ basi ye min na dɛsɛra u y'a bɛɛ kun ci ka bɛɛ da fara ka bɛɛ faga a kɛra kunu Sara ni an bɛ dugawu k'an ka sɔrɔsiw ye ala kan'u jugu ntanya mɛ ala kan'u jugu sew la ala kan'u jugu ntanya mɛ ala kan'u jugu sew la bilahi terroriste a b'a bila de diyagoya a t'a bila de a b'a fili de ka marifa ta k'a bɛ maliyɛnw faga et an ka sɔrɔsiw sont déterminés la patrie ou la mort o bɛ baara la bi a ka bon hakili ma a jugu fɛn fɛn tun bɛ Sara ni mara kɔnɔ terroriste fɛn fɛn tun bɛ yen ko bɛ taa nin dugu in attaquer sɔrɔsiw y'a bɛɛ faga u y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ da fara ala ka barika don Mali armée la o bɛ baara la bi a ka bon hakili ma o bɛ cɛsiri la bi a ka bon hakili ma o bɛ ka maliyɛnw jigi tugu bi a ka bon hakili ma ala ka barika don Mali armée la wa an b'aw kɔ bi an b'aw kɔ sini wa an b'aw fɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo fana a ye baara min kɛ kunu bila an y'a ye bilahi n'aw tun tɛ o tun bɛ Sara ni o tun b'a bɛɛ jɛni parce que dimi min donn'o la nin tile fila in na a ka bon hakili ma sema terroriste ninnu dimi min donn'o la a ka bon hakili ma o bɛ fɛ ka attaque misɛnnin caya fan bɛɛ de fɛ mais anw ka armée jɔlen don u hakili sigilen don komi ŋɔmiyirana mɔden kɛlɛkɛminɛn b'u bolo a sugu bɛɛ lajɛlen b'u bolo yen wa u dafalen don u dalama don terroriste mana bɔ fan o fan fɛ an b'u kun ci k'u da fara terroriste mana bɔ fan o fan fɛ an de bɛ mɔnɛ d'u la an de bɛ dimi d'u la an de b'u faga k'u ban ala ka barika don Mali armée la sema terroriste bilahi b'a bila mɔgɔ jɛmani minnu bɛ Kidali mɔgɔ jɛmani minnu tun ko k'olu bɛ Mali tila bilahi aw bɛɛ tagatɔ de lahara aw dɔw ma commencé ka taa demande comment ça s'appelle ka taa asile demander Côte d'Ivoire caman bɛ ka boli bi ka taa asile demander Côte d'Ivoire parce que Niger Abdramane Tchani de bɛ u tɛ se ka taa Niger tuguni n'a tun ganna u tun bɛ taa Niger de Bazoum b'u bisimila bi an bɛ ka kutigɛli dɔw kan caman bɛ ka taa asile demander Côte d'Ivoire de dangaden danga safinɛ kunbaw kana sigi an ka jamana kɔnɔ k'aw b'o tila fila ye bilahi a bɛ lakali tariku la Asimi de bɛ yen a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina a tɛ sunɔgɔ kuma ma se ko a ka ɲina hakili bɛ Mali la 24 sur 24 heures an ka sɔrɔsiw jɔlen don 24 sur 24 heures aw mana bɔ fan o fan fɛ an jɔlen don k'aw kun ci k'aw da fara a Sara ni terroriste fɛn fɛn tun farala ɲɔgɔn kan k'o bɛ taa yen jɛni o y'an ka sɔrɔsiw jɔlen sɔrɔ ye a ma kɛ basi ye min n'an dɛsɛra u y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ da fara k'a bɛɛ faga k'a bɛɛ kunkolo zɛmɛ dayɛlɛ i y'a faamuya b'a la k'a bɛɛ kɛ su ye n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika don tiɲɛ la ne balimaw an bɛ taa Burkina Faso kunun o tun bɛ fɛ ka capitaine Ibrahim Traoré k'a bɔnɛ a nin na k'a faga ka bɔ yen jɔn tun bɛ fɛ ka nin kɛ a yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔw Faransi ni Alassane Dramane Ouattara ninnu de bɛ nin janfa la nin bɛnbɛn bɛɛ parce que Ibrahim Traoré Asimi Abdramane Tchani ka ninnu to Afiriki kɔnɔ Afiriki bɛɛ bɛ kunu de Afiriki bɛɛ bɛ bɔ tubabuw tɛgɛ kɔnɔ u bɛ mun de kɛ sisan faden sago ani musokolondenw den minnu ma sɔrɔ so u bɛ don olu de kan sisan ɲamadenw ka don olu kan olu kan ka sanuw kɛ zura ye mais ala tɛ sɔn nin président saba in o tɛgɛ bɛ ala de bolo bin cogo t'a la cɛ o cɛ mana kɔrɔbɔ k'i bɛ ninnu bɔnɛ o nin na e bɛ taa tɔ ɲɛfɔ lahara a tɛ kɔrɔbɔ min ye comment ça s'appelle Burkina service de renseignement i y'a faamuya b'a la o minɛna min ye o ka comment ça s'appelle ministre des finances ye o minɛna mɔgɔ caman minɛna dɛ wa caman bɛ boli la ka taa Côte d'Ivoire a ninnu mɔgɔ minnu yɛrɛ tun ka surun président na olu de tun bɛ fɛ ka Mali kɛ président na mɔgɔ minnu tun ka surun président na olu de tun bɛ fɛ ka président bɔnɛ a nin na mais ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ ala bɛ ko o ko la o tɛ tiɲɛ
ah o ye nin ŋaniya jugu denyata min ye service de renseignement o ka danga i y'a faamuya bala n'ale kan ka taa président ye a kan ka tɛmɛ a ka ɲɛmɔgɔ de fɛ walasa a bɛ se ka taa président ye cogo min na n'a bɛ fɛ ka taa kuma président fɛ a kan ka tɛmɛ sira min fɛ a ma tɛmɛ o fɛ a taara tɛmɛ sira wɛrɛ de fɛ k'ale bɛ taa président ye joona joona walasa ka taa président faga parce que n'a tun donna président kan marifa minnu tun b'a bolo a tun bɛ se ka ci président na mais ala ma sɔn parce que a tɛmɛna sira min fɛ depuis a natɔla président kɔnɔ a y'a kunbɛn a y'a kunbɛn u y'a kunbɛn yɔrɔ min na kisɛ ci daminɛna mais kisɛ ci ma taa yɔrɔ jan mɔgɔ fɛn fɛn tun ye kisɛ damani ci o y'olu bɛɛ maîtriser k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u kun ci k'u da fara wa caman bɛ boli la ka taa Côte d'Ivoire ne bɛ min fɔ Ibrahim Traoré ye bon farafin hɔrɔn b'u la dɛ danbetigiw b'u la mais Ibrahim Traoré valeur min b'i la bi ani danbe min b'i la bi ani Afrique kanu min b'i la bi irisiw sara i k'olu k'i ka sécurité irisiw olu sara i k'olu k'i ka sécurité parce que ko in bɛ ka taa cogo min na a ma nɔgɔn ko in bɛ ka taa cogo min na a ma nɔgɔn an b'a ɲini Ibrahim Traoré fɛ i ka irisiw sara olu ka k'i ka garde corps ye jɔn tun b'a miiri k'a fɔ min ye Burkina service de renseignement ye k'o ka danga k'o tun bɛna ye nin janfa la jɔn b'a miiri k'o ka comment ça s'appelle ministre des finances c'est que mɔgɔba baden de caman yera nin ko in na mais a bɛɛ bɔra ba kɔ la ka bin janfa ma se ka ɲɛnabɔ imagine jɔn tun b'a miiri ko ninnu bɛ ye nin kojugu in na k'aw ta ka place di aw ma aw ka sara ka ca Burkina bɛ ka segin a danbe kɔnɔ k'a bɛ taa nin président ɲuman k'a bɛ t'o faga ka bɔ jamana ko na aw bɛ taa min population bɛɛ bɛ cɛ min fɛ n'i ye nin bɔ i bɛ t'i sigi nɛgɛ comment ça s'appelle comment ça s'appelle i bɛ t'i sigi fauteuil pɔnti de kan wa je sais pas quoi i bɛ t'i sigi min jamana kɔnɔdenw tɛna jɛn n'a ye fo ka diɲɛ dugukolo meleke u tɛna sɔn ni k'u bɛ ninnu bɔ yen bilahi jamana kɔnɔdenw bɛ préféré de ka taa lahara o tɛ e to i ka sigi Burkina kɔnɔ a tɛ passé wa nin janfan de labɛnna mais ala ma kiti a la mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ janfa in kɔnɔ o y'a bɛɛ minɛ wa caman bolila ka taa an bɛna Burkina journal kumakan k'a la an bɛna Burkina journal kumakan k'a la a ye muso lamɛn dɛ. Ce communiqué du gouvernement, le gouvernement de la transition informe l'opinion publique qu'une tentative avérée de coup d'État a été déjouée ce 26 septembre 2023 par les services de renseignement et de sécurité burkinabais. À l'heure actuelle, des officiers et d'autres acteurs impliqués dans cette tentative de déstabilisation ont été arrêtés, certains en fuite et activement recherchés. Les acteurs de ce funeste projet de déstabilisation, mus par des intérêts aux antipodes de la dynamique de reconquête de notre territoire national et de la souveraineté de notre cher pays, nourrissaient le sombre dessein de s'attaquer aux institutions de la République et de précipiter notre pays dans le chaos. En attendant que le procureur militaire apporte plus de détails sur ce complot, le gouvernement regrette profondément que des Burkinabés, qui plus est des officiers dont le serment est de défendre parce que u tɛgɛ bɛ ala de bolo bin cogo t'u la u bɛ k'a kɛ jamana kɔnɔdenw ye fɛn fɛn ɲini ninnu fɛ u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ e bɛ coup d'état kɛ ninnu na ka taa min e bɛ ninnu faga i bɛ t'i sigi lahara de kun na wa a tɛ marché dɛ a bɛ cɛw cɛ kɔnɔ n'i ma dabila sabu i bɛ taa tɔ ɲɛfɔ lahara k'a ɲini Burkina population fɛ hali bi aw jɔlen ka to ka nin président ninnu kɔlɔsi Burkina jeunesse k'a ɲini aw fɛ hali bi aw jɔlen ka to ka nin président ninnu kɔlɔsi foyi kana maga o la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an delila ka kunnafoni dɔ lase yan an ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Côte d'Ivoire i y'a faamuya b'a la ko min ye Alassane ka mercenaires ye Burkina frontière ni Côte d'Ivoire frontière dugu dɔ bɛ yen nɔ ko mercenaires u bɛ ka i y'a faamuya b'a la ji tigɛ ka don Burkina dugu fitinin dɔw kɔnɔ a coup d'état coup d'état min échouera mercenaires min minɛna Burkina kɔnɔ a ka bon hakili ma an ye nin fɔ ya a mɛnna mais Burkina jeunesse o y'u cɛsiri mobili fɛn fɛn tun bɛ don Burkina a waati o tun bɛ a f'u ye mais o ma se ka mercenaires ye
an y'a fɔ yan mɛnna dɛ an y'a fɔ yan parce que an ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Côte d'Ivoire mercenaire min bɛ k'i dogo i y'a faamuya la mercenaire min bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire k'i dogo ka don Burkina kɔnɔ an y'a fɔ yan k'a ka bon hakili ma a coup d'état min échouera kunu Burkina population ye mercenaire min minɛ a ka ca ko janfa in kɔnɔ tun ka dun de janfa in kɔnɔ tun ka dun fo ka fɔ k'a ka dun Burkina tun falen don mercenaire la an bɛn'o preuve yira la Burkina population olu de wulila bi c'est à dire ka mobiliw kɔnɔna f'u ye nka cɛ u bɛ ka taa marifa suguw sɔrɔ mobiliw kɔnɔ u bɛ ka mercenaire sugu ye Burkina kɔnɔ bi a ka bon hakili ma an k'a lajɛ Burkina population u bɛ ka mercenaires minɛ Burkina kɔnɔ ka mobiliw jeni ka mobiliw ci. Alors, yamele yato unde le 27 septembre yamele neruto isa wata ala kalas ni ko zo yamde bari ganti yako ala mobile le wote yamena yoma voilà aw yɛrɛ tulo b'a la c'est vrai que ninnu tun kɛn bɛ ka Burkina fa de ka nin ko in labɛn wa ni mercenaire in bɛɛ bɔra Côte d'Ivoire de aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama Mali ta ye mercenaire 49 ye jɔn y'u bila ka taa ye Alassane bon Burkina janfa in fana fanba bɛɛ lajɛlen Alassane Dramane Ouattara de nin cɛkɔrɔba in walahi fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ an ka Burkina bɛ'u lamɛn a y'u lamɛn dɛ. Assalamu alaikum warahmatullah. M5 wanya ni fana unde tuguni ni menena sisan le tuguni ni bolla ka mobile ne retto e tara menena classe ni ko pe ni fana mobile ne ubna gene voilà ambu menena comme ça kelen. Merci beaucoup la jeunesse consciente Burkina population bɛɛ kɛra sɔrɔdasi ye turasi fɛn quand mercenaire fɛn bɛ Burkina kɔnɔ population de bɛ k'a bɛɛ ɲini k'a bɛɛ minɛ e masa ni jamana kɔnɔdenw kɛr'i fɛ i bɛ lafiya ni danbe bɛ jamana kɔnɔdenw na jamana bɛ jɔ Burkina population olu de kɛra sɔrɔdasi ye bi mobili tɛ don Burkina n'u m'a lajɔ mobili tɛ boli n'u m'a lajɔ ka kɔnɔna f'u ye ala ka barika don Burkina population na mobili foyi tɛ wurule Burkina kɔnɔ bi n'o m'i lajɔ ka kɔnɔna nugu a chaise i y'a faamuya b'a la kɔfɛla a pine k'a bɛɛ lajɛ ni fɛn jugu t'a kɔnɔ o ye mercenaire min minɛ kunu Burkina population a ka bon hakili ma a ye image wɛrɛ lajɛ dɛ n'an bɛ taa an bɛ se a ye image wɛrɛ lajɛ wa ma da yaga ye o bɛɛ mercenaire haligi ye da yaga ye filɛ ka mercenaire de minɛ mercenaire a ka mobili falen maramafɛn na cela veut dire que min ye Burkina service de renseignement ye n'o tun sera ka don Ibrahim Traoré kan ka kisɛ ci Ibrahim Traoré la o y'a sɔrɔ c'est que u b'a sɔrɔ mercenaire bɛɛ labɛnnen don ni population ko k'u bɛ bɔ dɔrɔn o bɛ sin ka kisɛ ci population bɛɛ la ka bɛɛ faga u tun ye ko in labɛn a ka bon hakili ma mais ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ coup d'état ma se ka kɛ Ibrahim Traoré la mercenaire fɛn fana tun bɛ Burkina kɔnɔ population bɛ ka bɛɛ lajɛlen minɛ ka bɛɛ kun ci ka bɛɛ dafara n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala cɛ o cɛman ninnu ye ka ninnu to yen malo b'a kɔfɛ cɛw tun ye ko in labɛn dɛ anw y'a fɔ yan sa a bɛ kalo kelen bɔ walima kalo fila ko mercenaire caman de bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire ka don Burkina kɔnɔ an y'a kɛ c'est que n'an ye kunnafoni di quoi ala ta don tori tɛgɛ don soso cogo t'a la an y'a fɔ bɛɛ ɲɛna yan k'a fɔ Burkina bɛ yen k'u ka frontière bɛɛ minɛ mercenaires bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire ka don Burkina kɔnɔ a tɛ nin ye coup d'état tun bɛna kɛ Ibrahim Traoré la mercenaire min minɛna Burkina kunu a ka bon hakili ma
har bi an bɛ dugawu kɛ Burkina population aw jɔlen ka to. Wa ma da ɲaga ye haliki ye da ɲaga ye Dambe be Burkina population na de. Burkina population b'u faso fɛ wallahi a bɛɛ kɛra sɔrɔdasi ye a bɛɛ kɛra saka a bɛɛ kɛra armée ye mercenaires o bɛ k'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ faga ala ka tiɲɛ dɛmɛ n'an bɛ taa fana bɛ se hali bi aw jɔlen ka to aw ka faso kuma bɔ ne ko bɛ coup d'état kɛ Ibrahim Traoré la bi i bɛ taa min ni bagandenya ni kodɔnbalidenya tɛ nin bɛɛ bɛ ka bɔ ka cɛ dɛmɛ mun na Dambe de b'a la ka ɲi a b'a faso fɛ mun na Burkina population bɛɛ bɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye bi ɲɛmɔgɔ min bɛ yen a ka ɲi de ne ko k'u b'o bɔ place la i bɛ taa min muso kolon tɛ foyi wolo diɲɛ kɔnɔ ni den kolon tɛ wallahi mɔgɔ kunkolo bɛ baara kɛ e kan ka Ibrahim Traoré ye k'a to yen n'i ma to yen i bɛ taa tɔ ɲɛfɔ lahara o de kɛra coup d'état kɛla ninnu ta ye o bɛ tɛgɛ jumɛn kan bi o bɛ cogo di bi mɔgɔ minnu minɛna o bɛ cogo di bi malo ni ta tiɲɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna politiciens na ne balimaw depuis a fɔra ko élection tɛ se ka kɛ politicien barika bannen ninnu ala jugu zonw faso kumasuludenw u bɔra tuguni kunu Mali tun bɛ mɔgɔ minnu bolo n'u ye an danbe bɔ an na k'an ka nafolo suɲa k'an faso ci ka Mali fantanya ka bantanya a fɔra bi ko élection tɛ se ka kɛ barika bannen den ninnu o bɛ panpan na ko non ministre bɔra ka kuma min fɔ olu ma jɛn n'a ye nin tɛ se ka élection bali hali ni élection kɛra bi aw bɛ taa kun fara kɔgɔ kun wa wallahi wulu t'a ka mangoya don f'a ka don misiri kɔnɔ lagasa ninnu Mali bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ aw don ne yɛrɛ t'a dɔn ni ninnu tun bɛ miiri quoi walima ni maloya tun bɛ ninnu na ninnu tun kan ka juru don kan na de k'u yɛrɛ faga walima ka taa tunga la ne yɛrɛ tun bolo k'u bɛɛ sara mais depuis a fɔra ko élection tɛ se ka kɛ o bɛɛ bɔra panpan na Musa Mara ninnu Cɛbilen Dramɛ ninnu a jugu sago ninnu bɛɛ bɔra panpan na ko faut que élection ka kɛ de an tɛ élection kɛ dɛ an bɛ taa sugujɔ de kɛ an tɛ élection kɛ dɛ an bɛ taa denkundi de kɛ an tɛ élection kɛ dɛ i y'a faamuya b'a la an bɛ taa tunga de la aw kana aw da bɔ an ka jamana ko la aw dimi min bɛ anw na n'aw tun b'a dɔn bi aw tun bɛ Mali bila k'a firi ala jugu bɔnɛma wolow mais n'an bɛ taa an bɛ se an ka nin lamɛn RPM cɛ dɔ an k'o fana lamɛn ko Segu Ɲamɛ Bacili a y'a lamɛn. Isa Kaba i ni sɔgɔma. Segu Ɲamɛ Bacili jamana ɲɛmaaw u ye a fɔ k'a fɔ ko kalata min n'o tun kan ka kɛ février 2024 n'o ye président kalata ye ko bɔ dɔgɔkɔrɔ kungurunin kɛra a la aw RPM aw ye a ye cogo di. Isa Kaba n b'i fɔ nin waati in na. Foli diyara n ye. Mɔgɔ minnu bɛ k'an suit ka bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. U bɛɛ y'i laminɛ. Donc k'a fɔ effectivement i y'a fɔ cogo min an yɛrɛ fana ye point de presse ye ni ministre porte-parole n'o ye ministre d'État ye Abdoulaye Maïga n'ale ye laseli in kɛ. Laseli n'i y'a jateminɛ anw ka jateminɛ kɔnɔna la parce que RPM ye communiqué kɛ kunun a ka ɲɔgɔnye dɔw kɔfɛ o communiqué in kɔnɔna la parti y'a jira k'a fɔ a ma bali ale la kosɛbɛ k'a fɔ gouvernement ka nin annonce kɛ nka hali n'a y'a sɔrɔ ale kun hakili la k'a fɔ ko bɛɛ kun labɛnnen don walasa layidukan minnu taara olu ka se ka simɛ nka RPM ka communiqué kɔnɔna la ko a bɛ hakili jigin kɛ k'a fɔ Mali transition ye transition min n'a kɔnɔna ka dun kojugu
wa ni a acteur ka ca maa minnu impliqué len don a processus la a ka ca wa a baaraw ka gɛlɛn ko de hukumu kɔnɔ rpm y'a miiri k'a fɔ fɛn kelen min bɛ se k'a labɔ teliya la transition in kɔnɔ o ye jɛ ka baara ye siga t'a la o ye ka baaraw dun dɔn cogo la cogo min b'a to jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka impliqué baara ninnu na o ye fana ka baara kalifa maaw la maa minnu ni a dɔnniya b'u la n'o y'a compétence ye n'u bɛ se ka nɔ bɔ kow la n'u bɛ kumaɲɔgɔnya sabati a n'u bɛ kow yɛrɛ ka anticiper donc rpm ko ale bɛ mun ɲini transition maaw fɛ o ye u bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan cogo min k'u ka bɔ an ka se ka baara kɛ ka se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la nka yanni waati wɛrɛ se an ka faamuyalibaw sɔrɔ kow la anw jɔrɔlenba don ni transition ni ka a waɲa an jɔrɔlenba b'a ɲɛ an bɛ ka taa sira min fɛ cogo di an kana na ba ko kan isa kaba an si ma sigi ni ko minnu ye n'o bɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye ka taara an ka jamanadenw n'an ka jamana ma ka d'a kan ni sigi ka fɔ tɛ jamana o jamana la ni kumaɲɔgɔnya tɛ jamana o jamana la isa kaba o baaraw ka se ka résultat sɔrɔ a ka gɛlɛn rpm ka jɔrɔna dɔ fana ye cadre de concertation min ni a bɛ n'o ye kumaɲɔgɔnya ye parti politique ni société civile ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ bon an bɛ ɲɔgɔnna bɛ ta jamana kɔnɔ an bɛ nin lagasa in lajɔ nin fɛla ɲɛnama bɛɛ bɛ aw bolo i y'a faamuya b'a la aw ma se ka Mali jɔ kunu Mali tun bɛ aw de bolo nin fɛla bɛɛ tun bɛ aw kɔnɔ mais aw ma se ka Mali jɔ en tant que militant de comment ça s'appelle RPM ni IBK ka parti tɔnden dɔ de IBK ka parti san o san 1 milliard de tun bɛ di olu ma o don nin ma kuma dɛ ko 1 milliard ka ca olu ka parti ma 1 milliard a ka don ji la a ka don lakana la a ka don kɛlɛkɛminɛn na ninnu ma kuma o don ma fɛɛrɛ ɲɛnama sɔrɔ sigikafɔ ma kɛ jamana ma bonya foyi bi u da tɛ tulu la ko Asimi k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ka segin ka kuma a tɛ aw fara ɲɔgɔn kan dɛ a bɛ taa bila buteli de kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ka to k'aw caressé ye ala jugu kafiri bɔnɛma wolo kunu aw ka parti o y'a faamuya o ɲɛmɔgɔ tun ye Mali président ye aw ka parti RPM tun bɛ 1 milliard de ta waati min na ji tɛ yen lakana tɛ yen kɛnɛya tɛ yen kalan tɛ yen foyi foyi tɛ yen o don aw ma jɛ aw ka parti ma jɛ a ka sara kɔ ka don lakana la ka don kɛnɛya la ka don i y'a faamuya la basigi la foyi bi aw da tɛ a la nka k'aw kan ka wele de nka aw ɲugun de bɛ anw na an tigɛra aw la de an t'aw fɛ bi an t'aw fɛ sini aw da tɛ don foyi la yan kuma fɔ an na ba filɛ Asimi mɔgɔ si ka n'i nɛgɛn k'i bɔ i ka sira kan dɛ kana bilahi ni ninnu gɛrɛlɛ i bɛ kɛ samiyɛbɔ ye e ka nin lagasa n ko u tɛ maloya de u tɛ ala dɔn n'u da bɔra tulu la u bɛ kɛ handicapé de ye kɔ ninnu de bɛna kuma anw ɲɛna kunu mara tun b'u bolo kunu olu ka parti ɲɛmɔgɔ de tun ye président ye foyi ma sɔrɔ u tile la ni tɔɲɔ tɛ ni kɔlɔlɔ tɛ bi o mɔgɔ kelen ninnu bɛna kuma ko fɛɛrɛ b'olu bolo kunu fɛɛrɛ tun t'aw bolo ka jamana jɔ wa walima kunu an tun bɛ lahara de yan la question est là kunu jamana kuntigi tun bɛ aw bolo aw de tun ye président ye fɛn bɛɛ tun bɛ aw bolo aw ma fɛɛrɛ ɲɛnama sɔrɔ ka Mali bila araye sanfɛ fo aw da bɔlen tulu la bi ko fɛɛrɛ bɛ aw bolo k'aw ye lagalagatɔ de yan walima aw bolo k'aw ye jugusagodenw de yan maa si tɛ wele yan maa si da tɛ don kuma la sigikafɔ foyi tɛ kɛ yan papaga foyi tɛ kɛ yan a bon fɛɛrɛ b'aw bolo kunu aw ma se ka jamana jɔ aw bɛ se ko la kunu aw ma se ka jamana jɔ danbe bɛ aw la kunu Mali cira k'aw to yen pouvoir b'aw bolo mais ko ninnu bolo ko maliyɛnw bɛ lahara de quoi je sais pas quoi ko Segu Ɲame Bacili fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ fɛlɛ t'i bolo dɛ i y'a faamuya bala n t'a dɔn n bɛna fɔ bilahi an bɛ kodaw kɛ a garankɛ ma min da b'a bolo ka wa bɛɛ bɛ panpan na élection ka kɛra nin ta foyi tɛ wele a maa si da tɛ don tu la an ka impôt tɛ kɛra aw kɔnɔ tuguni kunu aw ka parti ɲɛmɔgɔw de tun ye président ye ka tila ka jamana nafolo bɛɛ cɛ k'a di parti ma o don aw m'a fɔ ko nin wari ka ca parti ma o don aw m'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ nin wariba kana di aw ka parti ma aw ma kɛlɛ foyi kɛ fantanw ye di n'importe quoi aujourd'hui vous venez nous dire que ko fɛɛrɛ b'aw bolo mun fɛɛrɛ b'aw bolo gâteau ka tila fɛɛrɛ foyi t'aw bolo gâteau ka tila fɛɛrɛ foyi t'aw bolo aw da ka don tulu la fɛɛrɛ foyi t'aw bolo hein tais-toi mais ça marche pas avec nous ni min bɛ taa sɛnɛ kɛ i bɛ taa sɛnɛ kɛ ni min bɛ taa tunga la i bɛ taa tunga la a politique jugu sago den foyi tɛ ma se yan tuguni
Assimi bɛ se k'a jɔ a bɛ se k'a ɲɛnabɔ an bɛ Assimi de fɛ an mago tɛ politicien foyi la yan bi ka Mali danbe bɔ la aw do ka Mali ci aw do ka Mali nafolo bɛɛ suɲɛ aw do kunun mara tun bɛ aw bolo jɔn ye aw kumakan mɛn aw ye kɛlɛ jumɛn kɛ yan kunun gɛlɛya tun bɛ maliyɛnw kan aw tile la aw jumɛn bɔra yan ka kɛlɛ kɛ walasa fantɔw bɛ se k'u ka hakɛ sɔrɔ an ma mɔgɔ si kumakan mɛn dɛ bi kafiriden ninnu bɛ n'u sigi ko solution b'olu bolo o tuma an bɛ ka tagama an kunkolo de kan an bɛ ka réfléchir n'an galaka de ya di n'importe quoi zubi ne y'o de fɔ ko danga min bɛ aw kan a bɛ ku aw la a ye min kɛ anw na an tɛ ɲinɛ dɛ a ye min da anw kan anw tɛ ɲinɛ fɛɛrɛ b'aw bolo an ma se ka jamana jɔ fo coup d'état nana kɛ aw la k'an ka nafolo bɛɛ tiɲɛ sira ma sɔrɔ pont ma sɔrɔ ji ma sɔrɔ san 2 denmisɛnninw ma taa kalan na ko kɛra aw tile la hali a ɲɔgɔn ma kɛ lahara aw denkolonden ninnu ka gɛn ka bɔ yen bi aw bɛna ko fɛɛrɛ b'aw bolo fɛɛrɛ tɛ aw bolo dɛ aw bɛ Mali kɛ Dubaï de on n'a pas besoin de vous aw de y'anw faga fɛɛrɛ foyi t'aw bolo aw bɛ fɛ ka aw da don tulu de la moi si da tɛ don tulu la yan va te faire foutre an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen pour que an ka heure kana janya parce que bi tanba tɛ yen a ye nin lagasa in fana lajɛ nin a ye nin lajɛ. Vous voyez ce monsieur? Il s'appelle Vincent Crouzet. C'est un ancien officier des services de renseignement français. Il affirme à un plateau télé que la France doit mener des opérations de déstabilisation au Niger après le retrait de leur ambassadeur. Écoutez-le. Il est peut-être temps de changer de posture. Bon, ensuite, c'est vrai que en étant présents, nous pouvions mieux nous protéger des actions des groupes djihadistes. D'un autre côté aussi, peut-être maintenant, notre ambassadeur et notre contingent n'étant plus otages au Niger, en quelque sorte, dans cette position de Fort Alamo, nous aurons peut-être plus de latitude pour monter des opérations de déstabilisation, cette fois-ci plus clandestines. Vous voyez, l'ennemi ne se cache plus. Partagez au maximum la vidéo. Faut que kata bi Niger kande. Faut que France ka wuli de kata Niger ci. Au cas service de renseignement koro de ka fo Vincent Courrier. Ko parce que lu ka ambassadeur ko Niger ya la maluya. Ko Niger ya ke toto ko ka bla wo kono. A ko dimi min bo olula ko faut que France ka marfa de ta Niger kama. Na taw kono ala ka jiga kono Mali dafalembe Burkina dafalembe. Ciao cɛ mana se Niger ma an b'i batar sauter ya hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile i ɲɛ t'a la u t'a dogo tuguni parce que sans Afrique o tɛ pas pareil sans Afrique ninnu tɛ foyi de ye an jɔlen bɛ an dafalen a ye ta ye mɔgɔ bɛ se ka n'aw ka jamana kɔnɔ k'a tɛ bɔ yan jagoya aw delila k'an ka sɔrɔsi ye yan aw delila k'an ka sɔrɔsi ye yan aw bɛ yen bila de an mago t'aw la tuguni aw de ye kojugu kunyanfan ye tɔɔrɔ min bɛ an k'aw don on a tout compris. Aïta, iti sigi télé la ni i galaka kolo nunu ti sigi ko aw beta Niger de ça aïta ke. On est en beka ko aïta. Billah on préfère ndo kata lahara bi o kafsa ni maloyi. On préfère ndo bi kata lahara o kafsa nga ke joni. Jonya bana pew. Ambe temale la comme barkato lula ulu tato kara kuma de ambe temale la. Ambe na comment s'appelle? Ambe na comment s'appelle? Voilà, jo mena. Ambe na Serifou Madane Haidara la. Abe haketo de amena Serifou Madane Haidara voilà ala me mɔgɔw lamɛn u ni mɔgɔw ka sigi marifa t'a bɛɛ ɲɛnabɔ o ye nkalon ye wa marifa t'a bɛɛ ɲɛnabɔ o mɔgɔ ni mɔgɔw bi sigi de ka mɔgɔw lamɛn n'i ye mɔgɔw lamɛn ni min bɛ se ka ta i b'o ta ni min tɛ se ka ta i b'o bila nka o ka fisa mɔgɔw k'a fɔ an ye sira ɲini an ma sira sɔrɔ ne ye nin kuma in dɔrɔn de fɔ dɔwɛrɛ jumɛn fɔra nin kɔ ɲagami yɔrɔ jumɛn bɛ nin na ayiwa nin ye nin de ye mɛ n'u ye a bɔ a minɛn kɔnɔ a fɔra minnu ye olu b'a bila minɛn kɔnɔ an ye minɛn min fɔ fo ka lahara se minɛn wɛrɛ tɛ yen nin kɔ ko mana gɛlɛya cogo o cogo n'a sigira ka kuma bɛncogo bɛ sɔrɔ a la ko mana gɛlɛya cogo o cogo foyi t'a ban ni sigi ka kuma tɛ ne y'o de fɔ ayiwa n'u y'a b'o kɔnɔ min ye hakilila fara a kan o y'o kungo de ye mɛ a fɔra minnu ye olu y'a faamu n y'a fɔ ka d'a kan fana n ko n ka nin kuma in kɔrɔ ye mɔgɔw k'u bɛ sira ɲini o bɛ fɛ ka kuma fanga fɛ hakilila dɔw b'u la n'u y'o yir'u la n'u y'o minɛ a b'u dɛmɛ ka jamana lafiya
n y'a bɛɛ fɔ ka fara a kan an bɛ mun wɛrɛ walanwalan ka tɛmɛ nin kan tuguni bon ni min y'a yɛlɛmɛ k'a bila minɛn min kɔnɔ o y'i ka minɛn de ye mais a mɛnna ne ka sigili la a ka ca siɲɛ 10 ye n bɛ nin fɔ faamaw ye a ye dayɛlɛ a ye mɔgɔw lamɛn fɛnkɛ aw ka mɔgɔ ninnu tɔgɔ ye di setigi ninnu ko a ye mun économique ayiwa opérateur économique 2 nana yan kelen y'a yira ne na ani u nana n'u ka papier bɛɛ ye k'a fɔ ni u ni faamaw sera ka ɲɔgɔn ye ni nin baara ninnu kɛra gɛlɛya caman bɛ yen a bɛɛ bɛ wuli baloko sira kan a bɛ wuli dugu nɔgɔli sira kan u bɛ se k'a bɛɛ saniya lafiya kɔnɔ bonya kɔnɔ fɛn caman quoi bon n ka kuma ye u k'olu de lamɛn u k'u reçoit u n'u ka kuma bon hakilila ɲuman bɛ mɔgɔ minnu na n'olu y'u hakilila di a bɛ ɲɛ o kɔfɛ o setigiba dɔ bɛ Bamakɔ yan a sera ne ma k'a yira islamisi caman bɛ yen minnu bɛ ka mɔgɔw faga ale ka mɔgɔw don a b'u dɔn a caman ye baara ale yɛrɛ bolo ko dɔ sera ale ma ko ale ka mɔgɔ de bɛ ka mɔgɔw faga kɔrɔn fɛ ko mais ko n'ale ni Asimi sigira ka kuma k'o bɛ ban cɛkɔrɔba ye bɛ ka taa sira min kan ne ma da la n'i ma fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban baara kɔnɔ quoi franchement k'i hakɛ to dɛ kuma na fɔ cogo do ne balimaw nin Serifu Madani Hayidara kelen nin de ye kungo lase Sanogo ma a bɛ fɛ k'o ɲɔgɔn de kɛ Asimi ninnu na ma a tɛ passé dɛ Sanogo ye coup d'état kɛ a ka nson minɛ k'u don kaso la a kɛra ten mɔgɔ mun ye jamana ci ka jamana danbe bɔ a la Sanogo y'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ don kaso la a tun bɛ ɲini ka dɔw faga ni Hayidara kelen de sera Sanogo ma k'a k'u bila Sanogo y'u bila Hayidara tilala tuguni ka segin ka taa se Sanogo ma k'a n'u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Sanogo y'u wele u ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ u tilala ka janfa siri Sanogo kan ka Sanogo kɛ juguw sago ye a bɛ fɛ k'o ɲɔgɔn de kɛ Asimi nin na o tɛ passé tuguni e bɛ min don Asimi ninnu b'o fa de dɔn da foyi tɛ yɛlɛ a sigi ka fɔ tɛ kɛ foyi tɛ kɛ kunu i ye nin de kɛ Sanogo la a ye da yɛlɛ a ye sigi a ka kuma a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a taara laban cogo di Sanogo ye san 10 kɔ de kɛ kaso la Sanogo ye san 10 kɔ de kɛ kaso la ni Asimi fana ye ninnu gɛrɛ a yɛrɛ la u laban b'a dabiri Asimi da la u laban bɛ Asimi janfa yan a tɛ marché bi a tɛ marché sini da tɛ yɛlɛ bi da tɛ yɛlɛ sini solution bɛ Asimi bolo solution bɛ anw yɛrɛ bolo foyi tɛ yɛlɛ opérateur économique minnu sera e ma u tagatɔ don kaso la sinon ni fasoden ɲumanw don a ma se ka se Asimi ma opérateur économique e ka taa malo ta Côte d'Ivoire n'a y'a sɔrɔ malo bɔra bɛ feere Bamakɔ i y'a faamuya bala 5000 e ka taa malo ta Côte d'Ivoire i ka don n'a ye Mali kɔnɔ n'i ta ye Mali ko de i kana feere 3000 hali n'i ma kuma président fɛ jamana kɔnɔdenw b'a ye u bɛ sɔn wa u bɛ tugu i kɔ ka sɔrɔ i ma tɛmɛ président ka côté la mais foyi tɛ ni janfa ni sabu ka t'u yɛrɛ koja président walasa u kana taa kaso la et sinon a sera fo Mali jɔ sira fo que ni président ka sigi ka kuma an bɛ ka Mali jɔ an ni président sigira ka kuma wa opérateur économique min n'i bɛ fɛ ka faso jɔ bilahi a ma se ka t'i dulon président na e ka taa malo ta Côte d'Ivoire ka taa sukaro ta ye maliyɛnw bɛ fɛn fɛn fɛ ka taa ta Côte d'Ivoire ka na feere sɔngɔ nɔgɔya la ka na feere da sugu la ka na feere da nɔgɔ la maliyɛndenw bɛ k'i fɛ ka tɛmɛ président yɛrɛ kan pour que e ka président ye pour que e bɛ tɛmɛ président ka côté la ko wɛrɛ de bɛ yen min tɛ ka fɔ aw ye ko wɛrɛ de bɛ yen a min fana bɛ yen k'ale bɛ fɛ ka ɲama cɛ n'i ka société bila bi o ka ɲama cɛ walahi n'o ye Bamakɔ bɛɛ sanuya bi population bɛ tɛgɛrɛ fo i kun président yɛrɛ bɛ tila ka bɔ ka tɛgɛrɛ fo i kun président yɛrɛ bɛ tila ka mais pour que e ka tɛmɛ président an bɛ ka baara ɲuman kɛ bi n ko an bɛ ka fo an bɛ ka baara ɲuman kɛ bi an bɛ ka fo jamana kɔnɔdenw fɛ don o don an bɛ wele yan k'an fo mais an tile kelen ma fɔ président n'i bɛ kɛ walima i m'an wele k'an fo walima i ma nin kɛ an ma deli ko fɔ yan Hayidara bɔ politique kɔnɔ a tɛ marché tuguni i ye min kɛ Sanogo la a tɛ kɛ ninnu na i tilara tuguni a ko dɔ sera e ma k'ale ka mɔgɔ de bɛ ka mɔgɔ faga kɔrɔnfɛla la ko mais ko n'ale ni Asimi sigira ka kuma ko fagali bɛ ban o tigilamɔgɔ sera e ma Asimi ninnu wele joona joona walima ka sɔrɔdasiw wele joona joona o kana tigilamɔgɔ minɛ ka taa don kaso la n ka cɛ n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala mɔgɔ fɛn fɛn ye jamana in nafolo buruja walima ka fɛn ja tɛ ɲɛnabɔ dɛ sun tɛ taa tigɛ kuluba da tɛ yɛlɛ sigi ka fɔ tɛ kɛ foyi foyi a solution bɛ Asimi bolo a fɛla ɲuman b'a bolo conseil b'a bolo minnu bɛ jamana in fɛ
politicien tɛ gɛrɛ an na tuguni opérateur économie zone den tɛ gɛrɛ an na tuguni faso kumasulu den a si tɛ gɛrɛ an na tuguni nin denmisɛn ninnu bɛ min dɔn n'aw tun b'a dɔn bilahi mali tun tɛ kɛ tan n'i y'a ye u y'u kɔ don mɔgɔ fɛn fɛn de la danga de b'a tigi kɔ kara de b'a tigi kɔ a tigi sen bɛ ko dɔ de la n'i y'a ye ninnu ye mɔgɔ fɛn fɛn bila kɛrɛfɛ nka cɛ o b'a tigi dɔn de opérateur économique ne b'i faso fɛ ni danbe bɛ e la i bɛ baara kɛ jamana kɔnɔ ka sɔrɔ i ma tɛmɛ président ka côté la ka sɔrɔ ni président ma sigi ka kuma ni ne ye opérateur économique de bilahi n bɛ taa malo cɛ Chine ka taa tulu cɛ Chine n'a y'a sɔrɔ malo bɔrɔ bɛ feere Bamako 5000 de ne bɛ na n ta feere 2000 n'o kɛra diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ a kalama jamana kɔnɔdenw bɛ n kanu ka sɔrɔ n'i y'a mɛn ko président ko jamana kɔnɔdenw don mɛ o tɛ k'a bɛɛ de fɔ mɔgɔ minnu taara hidara fɛ walahi n ye n kale ala la i b'a sɔrɔ a caman kara de b'u kɔ u caman i b'a sɔrɔ u caman sen bɛ ko dɔ de la n'u sera olu bolo n'u ni président n'u ni président ye ɲɔgɔn ye olu bɛ se ka président caresser walima ka donbolo ni fɛnw di président ma walasa ko ka diya président k'u to yen o tɛ Asimi t'o la Asimi mago t'o la o tɛ marché Asimi tile la o c'est que sigi u ni Asimi ka ɲɔgɔn ye foyi tɛ ni nin tɛ n'o ni Asimi gɛrɛla ɲɔgɔn na o na paquet dɔ ta k'a di Asimi ma tais-toi wari di Asimi ma walasa Asimi bɛ se ka ɲinɛ u kɔ u kana taa kaso la tuguni u ko ka diya Asimi i y'a faamuya pan ka kɛ u ka dossier kun na opérateur économique caman bɛ yen nɔ u ma miliyari sɔrɔ ten wa miliyari fana tɛ se ka sɔrɔ ten miliyari kelen ka sɔrɔ ten nka cɛ baara man gɛlɛn ka tɛmɛ a kan mais opérateur économique bɛ yen hali 50 miliyari bɛ sɔrɔ u bolo u y'a sɔrɔ cogo di jamana nafolo don wa a bɛɛ tagatɔ don kaso la c'est pour cela que u bɛ fɛ ka gɛrɛ président na maa si tɛ gɛrɛ président na yan bilahi ni danbe b'i la i bɛ baara kɛ jamana kɔnɔ a bɛ ye a bɛ fɔ Batuli bɛ ka baara kɛ o a kɛra président na Batuli Ɲangi bɛ ka jamana in jɔ bi ani président sigira ka kuma wa a bɛ ka ɲaman cɛ bi ani président kumana wa ayi Haidara i n'i ka amisari a ye ɲɔgɔn minɛ i k'i dabɔ politiki la i y'a fɔ yan ko Sanɔgɔ k'a ni zo ninnu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o laban b'a dabiri Sanɔgɔ da la ni ninnu gɛrɛla Asimi na o laban b'a dabiri Asimi da la o de la n tɛ fɛ u ka gɛrɛ Asimi na parce que kafiriw don u tɛ Ala don u tɛ kira dɔn maa si tɛ gɛrɛ Asimi na Seri Fumadani Haidara i sen bɔ nin ko ninnu na n'i y'a ye anw bɛ ka kumi kan ta an b'i fɛ de i ko ka d'an ye de sinon ni mɔgɔ wɛrɛ don an t'an da don a la i da bɔ nin ne y'a fɔ i y'a mɛn na n k'i ka nin ko ninnu to yen da tɛ yɛlɛ yan sigi ka fɔ tɛ kɛ ni solution b'u bolo u ka baara kɛ dɔrɔn ni fɛɛrɛ b'u kɔnɔ u ka baara kɛ n'u ye baara kɛ a bɛ ye a bɛ lakali c'est tout mais fo k'an ka tɛmɛ président ka côté la fɛɛrɛ b'an kɔnɔ dɛ an bɛ se ka ɲaman cɛ dɛ an bɛ se ka na ni balo ye dɛ non ça se fait pas comme ça maa si ni président tɛ sigi ɲɔgɔn maa si tɛ tɛmɛ foyi tɛ kɛ yen sigi solution b'i bolo dɔ baara kɛ si tu as des solutions il faut le faire a bɛ ye a bɛ lakali c'est tout ah opérateur économique e ni Ala na kira cɛ ne bɛ faso fɛ a sera e ka tɛmɛ président ka côté la Seydou Nantumɛ ninnu ye mobili ni fɛnw san kɛlɛkɛminɛnw san ka di an ka sɔrɔdasiw ma yan u tɛmɛna président ka côté la Seydou Nantumɛ ninnu o ye comment s'appelle kɛlɛkɛminɛnw ni citernes san ka di an ka sɔrɔdasiw ma yan an m'a ye yan ni min fana bɛ fɛ ka faso dɛmɛ a dɛmɛ ka sɔrɔ i ma tɛmɛ président ka côté la c'est tout kuma fɔ a n'a ba filɛ mais faut que ni président ka sigi ka kuma de ko wɛrɛ de bɛ économie ni jamana jɔ tɛ kelen ye ko wɛrɛ de bɛ économie ni maliko tɛ kelen ye kuma fɔ a n'a ba filɛ cɛ bɔgɔ tɛ tiɲɛ ka kɛ bin kan yan maa si tɛ blague yan bɛɛ bɛ tiɲɛ ni nkalon dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na aw tɛna maa si blague yan k'a ye mɔgɔba ye walima jama b'aw kɔ maa si tɛ gɛrɛ ninnu na a ye Sanɔgɔ mago sa nin cogo de la ka Sanɔgɔ nɛgɛn ka kafiriw gɛrɛ a la u y'a dabiri a da la yan mais ça marche pas avec nous voilà marakaw ka kuma Tarukutu hana ko tulotigɛ fɔlɔ ko bɛ wulu lasomi tulotigɛ fɔlɔ a bɛ wulu lasomi an tulo tigɛra ka tɛmɛ nin sen an tulo tɛ tigɛ aw bɛ min dɔn an b'o fa de dɔn jamana an bɛ ka jamana jɔ an sera Asimi ma de yan an ni Asimi sigira ka kuma de yan don o don an bɛ kule yan an sera Asimi ma de yan an ni Asimi sigira ka kuma de yan bɛɛ k'i seko kɛ n'i seko k'a bɛ yɛ a bɛ lakali c'est tout. A ye bɔ politiki kɔnɔ sa a ye to a ka misiri n'a ka diinɛ ni fɛn a ye bɔ politiki la vous êtes que des politiciens ça marche pas voilà opérateur économique cɛ i ka camion bila u ka taa malo ni fɛnw dɛnnu ka na i kana di fantanw ma gratuit
nga cɛ birila mɔgɔ bɛ k'i fɛ ka tɛmɛ président kan mais ne ni président ma sigi ka kuma i tɛ nin kɛ jamana ye est ce que e jamana jɔla ye wa est ce que e fasoden ɲuman ye wa est ce que e ta ye maliko ye wa e tɛ se ka jamana jɔ fo que e ka taa sigi président kɛrɛfɛ de mais c'est du n'importe quoi n'i ye baara kɛ président bɛ k'i fɛ jamana kɔnɔdenw bɛ k'i fɛ n'i ye jamana jɔ président tɛ dɛ hali laharakaw bɛ k'i fɛ kuma fa n'a ba filɛ ni fana ko k'ale bɛ ɲama cɛ i y'a faamuya ale tɛ se ka ɲama cɛ fo n'a ka di kana ɲama yɛrɛ cɛ n'a ka di yɛrɛ taa laharaw san fu maa si ni asimi tɛ sigi ka kuma voilà min fana y'a f'u ye k'ale ka mɔgɔ de bɛ ka fagali kɛ an bɛna an kɛ i b'a tigi yira an na de sinon baara bɛ yen dɛ min ko k'ale ka mɔgɔ bɛ ka i b'a tigi yira an na sinon baara bɛ yen n bɛ bɔ kuma la hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ mariko komi tan tɛ n bolo sini n bɛ n'ale kama merci beaucoup